Bamakɔ ana lamini na bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn kelen na taama mandi nka lamɛnbaaw a ye faamuyali sɔrɔ a la min ye sanbɛ foli ye i k'a dɔn an b'o buna ko kan kabini dɛnɛn don ni ka n'a bila bila min ye sɛbɛnnikɛlaw ye dabaji karamɔgɔw u ka boli a bara ka cucu o kɔrɔ k'u fana bɛ lafiya bɔla u bɛ saliko la an minnu ye kumakɛlaw ye n'anw bɛ kuma radio la jɛgɛ jigi ye ji ye ka sababu kɛ kunnafoni min n'an k'a ma ko kunnafoni gafe n'o ye jamana kibaruyaw dɔnni ye min bɛ lakale anw fɛ radio jɛkafɔ la ala ye diɲɛ dongo don da an bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ wajibi ye i k'a dɔn lafiya bɔ ye o de la an b'a cunju kelen kelen o cuni kelen kelen i k'a dɔn kunungo mbarakɛɲɔgɔn dɔw tun bɛ bi ne yɛrɛ na kɛ ni ala sɔnna sini i k'a dɔn maa wɛrɛ na fɔ ne kɔ min bɛ se k'a to ayiwa yanni sɛbɛnnikɛlaw u ka ayiwa kalimusu dabaji la o kuma jɛmukan in langolo kana to an bɛna a ɲɛnajɛ i k'a dɔn ni baro ye ani telefɔni labila sali kutumu n y'o fɔ a ye an b'o la jɛmukan min n'an b'a kɛ n'o ye ka kunnafoni di ye i k'a dɔn a baarakɛla bɛɛ lajɛlen to a la min ye ayiwa technicien ye ka taa fara min ye kumakɛlaw ye an bɛɛ lajɛlen to a la ani arajoso ɲɛmaaso to a la an bɛ dugawu don kɛ ka ɲɛsin aw ma a ka mɛn k'an lamɛn ala ka sanjan man kɛ an ka ɲɛnajɛ a yoro k'a lamɛn hɛrɛ ni baden la an bɛ dugawu ɲini aw fana fɛ i k'a dɔn ka ɲɛsin an kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin ye bi don k'a ye nɛgɛw kɛrɛfɛ o ye Mamutu ye kunnafoni walima ka kɛnɛ in vifa ka se k'a ɲɛnamaya o ye Daba Tunkara ye n dɔnɲɛw olu bɛ lafiya bɔ la fɔlɔ i k'a dɔn an na kun ɲɔgɔn na Mamutu an ka wuli ka jɔ kɛ fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka na baabu bɔ k'a bi Jɛka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn an balimaw an y'a fɔ a ɲɛna cogo min i k'a dɔn jɛmukan daminɛ na min ye kunnafoni gafe ye o ye sɛbɛnfura minnu bɛ laadalabɔli kɛ an b'olu de fara ɲɔgɔn kan k'olu kalan bamanankan na jamana kunnafoni bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ kunnafoni ninnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin politiki kuma ka taa se hadamadenya kuma sɔrɔ kuma ani kabako kumaw kunnafoni sɛbɛnnikɛlaw u baamalen don de ka kosɛbɛ an fana ta y'o lakali ye an bɛ foli ani tanuni fɔlɔ ka ɲɛsin sɛbɛnnikɛlaw ma sabula n'i y'a mɛn anw b'an sigi don o don k'an bɛ kuma o b'a sɔrɔ dɔw de ye sɛbɛnni kɛ dɔw de ye magan kɛ ka kunnafoni ɲini anw ka sɔrɔ k'o lakala ye foli fanba bɛ ɲɛsin i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw ani dabaji karamɔgɔw ma n'o y'i bɔ yen min ye arajoso min n'an bɛ baara k'a la n'o ye jɛkafɔ ye an b'a ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ arajo jɛkafɔ ye ka barika don a la sabula san joli joli i k'a dɔn dɔ de bɛ fara ko ka don o don o ye arajo ka hakilina ye a n'a ye katimu min da ani ɲɛmaaw ye laɲini min kɛ i k'a dɔn o de kɛra sabati fɛn ye o kuma min ye arajo ɲɛmaaw ye an bɛ foli ani tanuni kɛ foli bɛ bɔ olu fana fa fɛ ka na fara anw da kan ka ɲɛsin aw bɛɛ ma technicien b'o la kumakɛla b'o la ka ɲɛsin aw bɛɛ ma an ma ɲinɛ kɛn yɛrɛ ye arajoso wɛrɛ minnu bɛ furanjɛ la k'a daminɛ Mali kun a n'a kun n'olu bɛ kɛ sababu ye an minnu yɔrɔ ka jan Bamakɔ na sabula min ye ayiwa kɔmuso ye n'o ye arajo Mali ye o de bɛ Mali fa bɛɛ sɔrɔ nka bi i k'a dɔn an yɛrɛ ɲɛ tɛ bɔ arajo Mali fɛ sabula arajo jɛkafɔ bɛ Mali fa bɛɛ sɔrɔ a bi diɲɛ yɛrɛ dugukolo fa bɛɛ sɔrɔ diɲɛ dan n'a dan jɛkafɔ bɛ se yen o sababu ye min ye kɛn yɛrɛ ye arajoso wɛrɛ minnu bɛ furanjɛ la olu de b'a an ka kunnafoni ta k'a jɛnsɛn i k'a dɔn u ka sigidaw la o de la togodala maa fara dugu kɔnɔba maa kan bɛɛ lajɛlen bɛ kunnafoni sɔrɔ a jɛlen a waati la maa minnu bɛ jamana kɔ kan u fana bɛ kunnafoni sɔrɔ sabula kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen i k'a dɔn dɔnniya nana ni kunnafoni di sira caman ye minnu bɛ kɛ sababu ye anw bɛ min fɔ Bamakɔ waati kelen min an b'a ka kuma o waati kelen kunnafoni bɛ jɛnsɛn tubabudugu b'o la tubabujugu b'o la Amerikɛnw ka dugu b'o la Chinois dugu b'o la farafin jamana wɛrɛ b'o la i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen sababu ye dɔnniya ye aw ma o ma n'a bɛ jɛ k'a lamɛn minnu bɛ ɲinini kɛ ani minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ o y'a jira k'a fɔ ala ye diɲɛ don o don da maa min bɛ arajo jɛkafɔ labɛn a bɛ se maa 8,000,000 maa 9,000,000 ma anw ka kuma tɛ ɲininikɛlaw ani dɔnnikɛlaw ka kuma don n'o ye tiɲɛ a fɛn o fɛn b'a lamɛn an bɛ dugawu k'a ye a fana ka dugawu k'an ye i k'a dɔn baara in de kɛ abada n y'o fɔ a ye cogo min anw yɛrɛ dama i k'a dɔn an ka can tabarikala hali n'o y'a sɔrɔ dɔw b'an jɛ bi i k'a dɔn an ka taasi ani miiri bɛ ta ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ Jérôme Jara i n'a fɔ Seydou Tarawele bamanan ala ye olu minnu miniji dɔgɔya ka bɔ an jɛ la an bɛ dugawu kɛ olu ye
a technicien fana be an baara kɛ ɲɔgɔn wɛrɛ fana be o k'i bɔ a la bi an maa minnu dafalen bɛ kɛnɛ kan n'an bɛ jɛ ka kunnafoni in di k'a daminɛ Buwa Jabate la kana se Seydou Traoré ayiwa journaliste Seydou ma kana se ngi ɲininka Bouakari Traoré ni ne ko a ma ko Bouakari Fin Amadou Konare ka fara ne yɛrɛ kan i k'a dɔn nin foli in bɛ bɔ anw bɛɛ lajɛlen la ka ɲɛsin ma sabula lafiyabɔ a bɛ kɔmɔsuruku k'a ja kuma dɔw la an bɛ fɔfɔ ɲɔgɔn kɔ o kun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a dɔn dɔ ka se ka lafiya o dugusɛjɛ o ka se ka na ni ayiwa barika ni hakili kura ye o tuma an ka foli bɛ ka ɲɛsin radio Jɛgɛfɔ lamɛnbaa bɛɛ ma an ma ɲinɛ maa minnu kɛlen bɛ k'an kɔkɔrɔma don ani minnu bɛ jɛ ka baara kɛ n'olu dara n'a ka n'u ka kunnafoniw d'an ma ko an k'o fɔ n'o ye dɛmɛbaw ye o de ye diɲɛ mogobatigiw b'a la baarakɛyɔrɔw b'a la i k'a dɔn jagokɛlaw b'a la i k'a dɔn olu minnu dalen don an na ka n'a fɔ an ye jama b'a aw lamɛn o tuma nin fɛnw b'an bolo a ye jɛ k'a ɲɛfɔ diɲɛmaa ye an k'olu de ma partenaire n'o ye a tubabukalama ye an ka foliba b'o ye sabula n'olu tɛ i k'a dɔn radio in kuma man di an bɛ musakanin minnu sɔrɔ o la olu bɛ warini minnu d'an ma courant bɛ sara o la baarakɛlaw bɛ sara o la ji bɛ sa o la i k'a dɔn an yɛrɛw ka musakamisɛnnin caman bɛ b'o de la o k'i bɔ a la maa wɛrɛw bɛ yen minnu mago tɛ radio kuma yɛrɛ la n don a kana fɔ radio la nka karisa bɛ baara min na baara kolo gɛlɛn don baara cɛsirilen don a bɛ anw ɲɛnajɛ nka hali ne to a ma fɔ o de ka ca an kelen o kelen i b'a sɔrɔ o jigilama b'an bɛɛ la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn ni ka dugawu don k'u ye i k'a dɔn ala k'u mɛn an kɔrɔ sabula n'an gasira walima fɛn min hami mana minɛ n'an sera olu ma olu de b'o mago dilan i k'a dɔn k'a sɔrɔ maa t'o kalama an ka foli ani tanuni o bɛɛ ka taa ɲɛsin jamana ɲɛmaaso ma jamana ɲɛmaaso m'a fɔ o de ye masakɛ ye min bɛ masala bi Asimu Goyita ani Choguel Kokala Mayiga ani ayiwa gouvernement bɛɛ i k'a dɔn maa o maa ni o jɔlen don jamana in i k'a dɔn a cɛtigɛ jɔyɔrɔ la walima dulomayɔrɔ la an ka foli ani dugawu dɔ bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ ma lamɛnbaaw aw ka foli dan d'o la sabula n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna kumakɛla tɛ fo k'a sɔrɔ maa de b'i lamɛn an minnu b'a lamɛn diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ su fara tile kan an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma an bɛ sali kutumu kɔnɔ an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ hakaja min kɔni ye kunnafoni dili ye tile fila in na i k'a dɔn dɛsɛ b'an na sɛbɛnnikɛlaw bɛ lafiya bɔla o tuma arajo langolo kana to jɛmukan min n'a bɛ segin k'a kɔnɔ sabula an ye tile fila min kɛ n'an di kuma mɔgɔw ka kuma cayara mun b'a la an dɛsɛra ka kunnafoni sɔrɔ mun bɛ yen i k'a dɔn dɔwɛrɛ foyi tɛ yen hakaja sɛbɛnnikɛlaw olu de ye anw jigi ye n'olu ye kalimu da bɛɛ anw yɛrɛw bɛ lafiya da sɔrɔ nka anw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ min bɛ se k'a to arajo a ka se ka nisɔndiya ani ayiwa hakili ɲuman sɔrɔ k'a to a ka sigida la maa o maa y'an wele an yɛrɛw ka telefɔni na ka dugawu k'an ye an ka dugawu b'a ye maa minnu m'an sɔrɔ an bɛ dugawu k'a ye a fana ka dugawu k'an ye maa minnu hakili b'a na k'a fɔ an bɛna a wele an ka dugawu bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Mamutu n y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ Mamutu Suruni i k'a dɔn i yɛrɛ ka foli bɛ lase kosɛbɛ sabula diɲɛ baara o baara n'i y'a ye k'a fɔ i tɔgɔ bɛ fɔ a la i b'a sɔrɔ i yɛrɛ jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ o tuma an ka foli ani tani bɛɛ an ka technicien fɛn o fɛn bi yan n'u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a daminɛ kɔrɔbalenw na ka na fɔ kɔfɛmaw na an ka foli ani tani bɛɛ foli bɛ b'u yɔrɔ la ka ɲɛsin aw ma Mamutu i k'a dɔn an bɛ nɛgɛjuru labila ka saamɛ foli kɛ saamɛ foli ye hakilinajira de ye ni arajo don i k'a dɔn a ka d'an ye i k'a dɔn ayiwa min ye fiɲɛw ye mɔgɔw k'o fɔ ni fiɲɛ b'a la i k'a dɔn nin man d'an ye nin ka d'an ye mɔgɔw man'o fɔ o tɛ baasi ye nka diɲɛ fɛn o fɛn n'a bɛ k'a kɛ bonya ani karama kɔnɔ an bɛ segin a kan k'a fɔ a ye anw tɛ Facebook maa ye minnu bɛ taa kunnafoni ɲini n'u bɛ kunnafoni di sira wɛrɛ fɛ o n'anw da tɛ kelen ye minnu bɛ taa kunnafoni jɛnsɛn awa fan wɛrɛ fɛ o n'anw da tɛ kelen ye anw da a ma kɛ anw ɲɛna an m'a sɛbɛn f'o ka faamuya an m'a sɛbɛn a ma kɛ an ɲɛna minnu y'a sɛbɛn a kɛra minnu ɲɛna an b'olu de ka kuma lakali in fɛ i k'a dɔn a bɛ se ka kɛ fiɲɛ ye sabula a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna nin kuma in bɔra karisa yɛrɛ de da karisa ka hakilina de ye nin ye ni maa min y'a faamuya o cogo la i k'a dɔn i ye filiba kɛ daba tunkara ka sɛbɛnni tɛ an b'a lakali fɛn o fɛn n'anw y'o sɛbɛnnen ye an b'o lakali i k'a dɔn fo yɔrɔ ka faamuya o tuma anw tɛ Facebook mani ye anw tɛ kunnafoni di sira wɛrɛ maa ye i k'a dɔn anw da ye lakali de ye n'an ye min ye f'o ɲɛ ka fɔ a ka faamuya n'o faamuyara ka ban i k'a dɔn tabarikala kuma dɔw la i bɛ sɛbɛnfura dɔ kalan a bɛ kɛ dɔw ma degun ye a bɛ kɛ dɔw ma tɔɔrɔ ye i k'a dɔn diɲɛ baara o baara a n'a gɛlɛya don a n'a fiɲɛ don diɲɛ baara o baara a n'a nɔgɔya siraw don degun fana b'a la i k'a dɔn n'o waatiw nana
i k'a dɔn hakilina bɛna maa caman na n'o hakilina nana maa caman na bɛɛ bɛ fili ka da i ka hakilina kan anw di maa nani an di maa kɔrɔfɔ n'an nani na an fa an mana nani an ba mana nani a bɛ kɔn an fɛ sabula ka d'a kan an bɛ baara min na an ɲɛna an fana b'an ka faso jɔ la nka bɛɛ bɛ fili ka da i ka hakilina kan n bɛ segin a kan o tuma fanani banani o tɛ fɛn k'an na i k'a dɔn sabula an bɛ baara min na a tɛ taa o kɔ n'i ko tu ka ban a bɛ ja dɔ ye a bɛ koya dɔ ye a ma koya min ye ne ko fɔ a ka ja o ye jagoya la i ye nkalon tigɛ a mana ja min ye n'i ko k'a ka koya o fana ye i ye nkalon tigɛ dɛ o tuma an b'a bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn k'a kɛ to ɲinikaw bɛɛ fɛ san maa kɛ 100 ye an ka jɛ k'a seli ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ ani baden la jamana min n'an jɛlen don a la ala ka jamana in yiriwa ka jamana in sankɔrɔta ala ka jamana in bɔ gɛlɛya la faamubaliya ani gɛlɛyaba min bɛ jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ala ka dɔ b'o la Mamutu Suruni sisan kɔni an bɛna nɛgɛjuru labila an bɛ nɛgɛjuru labila cogo min na kɛnyɛrɛ ye radio so minnu bɛ yen n bɛ segin a kan an bɛna daminɛ olu la radio libri liburu n'i bɛ awa Mali kɔnɔ ni e de b'a an ka kunnafoni diɲɛsɛn i ka sigida la an b'a fɛ i k'an wele k'i ka sigida fɔ an ye i bɛ ka radio to a fɔ an ye i k'a dɔn an b'a dɛmɛ na maa wɛrɛ minnu mana se k'an sɔrɔ furancɛ la Hélène an ka foli di ɲɔgɔn ma. Allo. Allo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bismillah. Jɔn don. Radio Santoro 100. Radio Santoro 100. Sangaw ka radio so. Sangaw ka radio so, bismillah. Radio Santoro. Nam. C'est Keita do, régisseur. Monsieur le régisseur, comment vas-tu? Alhamdulillah. Et le directeur, il va bien? Directeur ka yamara corona ka foli. Merde. Le 20 24 78 78 20 24 98 98. En Malmau, ni Mami be Sotelma Traoré don, Sotelma Traoré e ka don aye kunafoni manda ka fo u ka numéro do ban vers mi mbito ka nyongiri numéro ngona aye mabla kana gla aya foye Sotelma mo ko halbi 20 24 67 29 ni weleli kɛra la dɔɔni dɔrɔn a bɛ tigɛ o tuma u k'a lajɛ ka nɛgɛ jija u ka fan fɛ an ye min fɔ ka kɔrɔ an t'a fɛ ka segin o kan assalamu alaikum. Allo. Wa alaikum salam. Awari. Bismillah. Korbanse. An bɛ ala tanu jɔn don. Sisoko Olivier depuis Kay. Sisoko Olivier depuis Kay. Sisoko depuis Kay. Ouais. Sisoko, comment vas-tu? Alors, et à Kay, ça va là-bas? Ouais, ça va très bien. Alors, dis-moi, comment on peut faire information sur la radio du même fait Kay? C'est votre auditeur principal depuis Kay. Oui, j'ai compris. J'ai dit comment tu parviens à avoir nos informations depuis Kay? Ouais, la radio Gimbaya. La radio Gimbaya de Kay? Ouais. D'accord, ok, Sisoko. Tout va bien. Merci bien, ça va, on va très bien. Dieu merci. On vous écoute à n'importe quel moment. Ok, merci vraiment, c'est gentil. Vraiment, ça me fait le. Et ça fait plaisir. Merci vraiment, mon frère, merci. Voilà. Merci bien. Voilà, Sisoko Olivier depuis Kay. Merci bien. Ima kamera Sisoko. Ngo, Sisoko la kan nunu ngoni no. Abto ka anfo an beto ke fo e join. Antifo. Sai. Allô, salam alaikum. Allô? Allô? Allô, salam alaikum. Allô? Oui, bonjour. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Tonton yala. Daba Tumara. Naam. Tonton Daba Tumara. Ça va. John do. Alhamdulillah. No, ne wanta fulde. Ajarani. Kabin fitini mo gara dula ne na tsorwa no fe. Tabarakala. Nanta furula awakala to ba insom ga ani tonto selu. Atoka émission que atoka yela ko mun ke tiens ne ma dans sur aga émission na. Eh bien merci bien. Aga mo abe bonene. Aga ko jane. Aga émission français na fa ba programme de abe bonene. Émission ere italo de mi taka mun to ba. Merci vraiment, c'est gentil. De ba na radio so comparé à radio clé.
bon a yɛrɛ ka baara kɛcogo bɛɛ de ka ɲi fana i yɛrɛ ka radio so in non a ka di kojugu. Merci vraiment Mancha FM. Merci bien. Ami ami. Merci bien. Allah k'an to ɲɔgɔn ye. Merci bien, c'est gentil. Alors 20 24 78 78 20 24 98 98 an balimaw an y'a fɔ ɲɛna cogo min o de don i k'a dɔn samɛ foli dɔ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma ka bɔ radio jɛgɛfɔ la ka si ɲɛsin aw bɛɛ ma lamɛnnikɛlaw dɛmɛbaaw an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma. Pop salamu alaikum. Allo Mba an bɛ Ala tanu. Ni ko ki walima no. O diyara n ye. Dabay samɛ. Ami. Itigi yala. Ami. Dendigi yala. Ya Rabbi. San caman ka jɛ ka siri. Ala k'o kɛ masha Allah. Ala k'an na wo nɔgɔya. Ya Rabbi Allah jondo. Aya daba nun ko ta de muso ko te fa ka nun ko i ka nun ko ta. Awɔ. Daba ma mulu kɔnɔ an bɛ ka taa tamani. An bɛ k'i la mulu kɔnɔ yan. A bɛ mobili kɔnɔ ka taa tamani. An bɛ mulu kɔnɔ an bɛ ka taa tamani an bɛ kumakan na yan. N ko a tiɲɛ fo n ka sɔn wɛrɛ foyi b'i la. A tulo bɛ ne kumakan na fa jumɛn fɛ? A bɛ yɔrɔ jumɛn sisan? Sisan an tɛmɛna Baginda kan. An tɛmɛna Baginda kan sisan. An ni siribukɛ don wa? Ayi an siribukɛ taara debi Segido. Tabarikala. Sini ye ziara ye an sɔrɔ t'o fɛ. Ayiwa basi a b'a fɔ siribukɛ k'a ka dugawu kan ye. N'Ala sɔnna a b'a mɛn inshallah. A b'a ko ita Ala ka segin n'aw ɲuman ye. Ayiwa tubara. Top 8 20 24 98 98. Salam alaikum. Allô? Oui, bonjour. Ça va? Naam. Oui, ça va? Ouais, allô? Oui, bonjour. Ça va? Ça va? Somɔgɔw. An bɛ Ala tanu. Baasi tɛ yen. Nba. Jɛgɛko don. Awɔ. Wa an kɔni an bɛ fɔ an ɲɔnɔ. O de an b'a ka kunnafoni lamɛn Gambiaka fɛ. Ɲɔnɔ dugu jumɛn ye? Denbugu. Denbugu, d'accord. Voilà, an bɛ Denbugu an bɛ Gambiaka an b'a ka kunnafoni lamɛn Gambiaka fɛ don o don. D'accord. Voilà, sama foli don. A diyara n ye. Voilà, an kɔni an b'a ka kunnafoni lamɛn kunnafoni y'an diya kosɛbɛ an b'a fo Ala ka san wɛrɛ jira an na. Ala k'o kɛ ya Rabbi. K'an fɔra san wɛrɛ yebaw kan. Ya Rabbi. Sijan ni kɛnɛya k'o d'an ma. Amin. Ka labanko ɲuman d'an ma. Ala k'o kɛ. An b'a ka kunnafoni lamɛn Ala kana a bila ko wɛrɛ ye Ala kana a bila ko wɛrɛ Ala ka a ɲɛ ka taa an bɛɛ lajɛlen ma. Amina ya Rabbi. O bɛ diya an ye yɛrɛ de wa. Merci bien. An b'a ka kunnafoni lamɛn an kɔni ka kunnafoni jɛlen an b'a sɔrɔ wa an kɔni a tɛ fɔ an kɔ fiyewu. Ayiwa an bɛ ɲɔgɔn ka bɛɛ fo ka taa fo Denbugu ka taa fo Siribala an ka foli b'a bɛɛ ye. Ami. Merci bien. An yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ye an yɛrɛ ni Denbugu cɛ ye kilo 4 de ko kari 5 ka hɛrɛma kɔnɔ. Voilà an kɔni an b'a ka kunnafoni lamɛn don o don ne yɛrɛ kɔni a tɛ fɔ n kɔ. Ayiwa tabarikala. Voilà Ala ka san wɛrɛ jira a la. Ya Rabbi Allah. Voilà merci bien. An balimaw sanbɛ foli don ka bɔ radio jɛkafɔ la ka ɲɛsin a lamɛnbaaw ma. I k'a dɔn an ma fili jɛmukan min don o don n'an b'an jɔ a la an k'a ma ko gafe kɔnɔko. Gafe kɔnɔko ye kunnafoni ye min bɛ bɔ sɛbɛnnikɛlaw fan fɛ nka a lakali ye anw ye. I k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw u fari fan bɛɛ fɔlɔ sabula sɛgɛn lafiyabɔ bɛ kɔmɔsuruku k'a ja. Tile fila in na i k'a dɔn sɛbɛnfuraw ma bɔ kosɛbɛ. O de la jɛmukan langolo kana to an bɛna aw ɲɛnajɛ. Nɛgɛjuru b'a ka bolo kan. Kɛn yɛrɛ ye arajoso minnu bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni jɛnsɛn an b'a aw nɔfɛ kosɛbɛ. Maa wɛrɛ bɛ se k'i da don baro la ka foli kɛ. 20 24 78 78 20 24 98 98 an tile. Awɔ an tile. Somɔgɔw. Merci. Jɔn don? Malen Jakite ka bɔ Falajɛ. Naam. Tonton aw ka émission kɔni a ka di kojugu. O diyara n ye. Walayi. An b'aw bɛɛ fo. Foli diyara n ye. N bɛ e yɛrɛ fo. A diyara n ye. Ka tɔnɔ Seydou fo. Seydou b'a mɛn. Ani tɔnɔ Bɔkari. Bɔkari b'a mɛn. Ani Buwa Jabate. Buwa Jabate b'a mɛn. B'aw bɛɛ fo. Amadu Eli Konare bɛ yen. Ani Amadu Eli Konare. A b'a mɛn. Ala k'aw bɛɛ Ami. Vraiment a ka émission kɔni a ka d'an ye yɛrɛ yɛrɛ. Ya Rabbi. Ne y'an segin a la yɛrɛ Ala an tɛ fɛ émission ka fɔ an kɔ yɛrɛ. Ayiwa baasi tɛ. Walayi. Ni Ala sɔnna. Ala k'an ka sanw caya. Ami. Ala ka san caman jira an kɛnɛma la. Ami. Ala k'an minɛnko bɛɛ nɔgɔya. Ya Rabbi. Ala ka jamana Ala ka bɛn ni kelenya ni basigi Ala k'o don a kɔnɔ. Ami. Ala k'an kan bɛn. Merci bien. Merci. An cɛ. Foli don.
Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako. K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Nɛgɛ ɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛ ka foli b'aw ye. An ka foli bɛ ka ɲɛsin Yara walima Mamadu Yara i ka dɔn Yara wal taji ɲuman sɔrɔli jamana kɔnɔ ka jɛnsɛn Mali fata 4 bɛɛ lajɛlen la. Baara mana di denmisɛnninw ma i ka dɔn o y'a ɲɛnen ye. Jango denmisɛnnin minnu bɛ ko ɲɛdɔn. An ka foli ani tanni o bɛ kɛ ka ɲɛsin Seydou ma. Seydou nantumɛ i ka dɔn faso jɛla. Jamana gɛlɛyara waati min tati kɛ segiti kɛ i k'a dɔn ale de karila ka camion kɛmɛ 5 bila jamana ka bolo kan ko mɔgɔ k'u mago dilan la. Seydou nantumɛ i k'a dɔn engrais ɲuman sɔrɔli ka jɛnsɛn jamana fa bɛɛ lajɛlen la. Seydou nantumɛ an ka foli b'a ye. Foli ani tanni an b'o kɛ ka ɲɛsin Ibrahima Karanɲara ma Bama den Ibrahima Karanɲara i k'a dɔn dagabana jugara mais jɔyɔrɔkɛ min n'an ka teli ni a bolo ka ɲi an ka foli ani tanni bɛ kɛ ka ɲɛsin a ma. Kɛlɛ maju sɛnpara banamakaw ka bali i k'a dɔn sa kalo 12 dangɔrɔba min b'a cogo la n'a tɛ yɛlɛma an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma. 20 24 78 78 20 24 98 98 salam alaikum. Allo mba an ce aba mba Allah ka sanga amin afara sangara yi amin kiwa kanoza ala ko kɛ ya rabbi amin ya rabbi jondo Seydou Diallo Jalakɔrɔji Seydou Diallo Jalakɔrɔji Seydou Diallo Jalakɔrɔji mi fo Diallo ini baraji merci bien bo jawate amadi abame amadi ko na ya sɔrɔ kɔni amadi no wale kamunge amadi hel konare ona on flo kɔni ya sɔrɔ amadi no wale n'aw fulaw y'a sɔrɔ a ti nɔgɔya a y'a to n ye parce que a sɔgɔma a bɛ émission de kan ko kan nka k'a to ne a y'a to fulaw a ye Amadu El Konare to n ye ni ko da y'a faamu merci bien Mamutu i k'a dɔn foli ani tanni an b'o kɛ ka ɲɛsin kɛnyɛrɛ ye arajoso tɔw ma minnu bɛ kɛ sababu ye an ka kunnafoni ta k'a jɛnsɛn i k'a dɔn dugubaw ni dugumisɛnninw na an ka foli b'u ye an baarakɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ arajoso wɛrɛ la i k'a dɔn arajoso belebelebaw ka taa se mankanniw ma an ka foli ani tanni bɛ ka ɲɛsin a baarakɛla bɛɛ ma sabula i k'a dɔn n'i y'a mɛn arajo baarakɛla i jɛ ka fɔ o i Tiledu o i Manca FM o i arajo i k'a dɔn arajo Seydou ka arajoso in tɔgɔ de arajo fitinin in tɔgɔ de Bozo Falawa ma dɔn i k'a dɔn nin arajoso fɛn o fɛn bɛ yen nin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye kelen ye i k'a dɔn o de ye ka jamanadenw kunnafoni o de ye ka kunnafoni ɲuman ɲini ka jamanadenw nisɔndiya an bɛ se k'a fɔ démocratie yɛrɛ la fɛn kelen min n'a ɲɛna ni maa bɛ se ka kala tura kan o ye kunnafoni di siraw ye jɔngwala kunnafoni di siraw i k'a dɔn a carinna fa bɛɛ lajɛlen la tabarikala i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ b'i sɔn i ta damafan bɛɛ b'i sɔn waasa i k'a dɔn i ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ min ye baara kɛ ko ɲuman ye o de b'o sɛbɛntiya le 20 24 78 78 20 24 98 98 salam alaikum allo salam alaikum Alaikum salam. Aba. Mba. Aba. Bala de ko. Nam. Wala. Suba. ne kɔni bɛ fɛ i kana kɔnɔbugu yɛrɛ de an k'i ye an ɲɛ na. Ahan. Ɔhɔn. Mais ne bɛ taa kɔnɔbugu kuma bɛɛ n bɛ taa kɔnɔbugu n bɛ taa barawuli n bɛ taa kala kɛ. Ne ti bɔ a kalama de ne yɛrɛ kɔni k'i ye ɲɛ na o de kuma bɛ ne na. Ayiwa ni Ala sɔnna ni n bɛ tɛmɛ siɲɛ wɛrɛ. N bɛ n jɔ kɔnɔbugu. Ala ka an ka ɲɔgɔn ye nɔgɔya. Ami ami ni ne taara kɔnɔbugu n bɛ ye cogo di. I b'a fɔ Marikusa de ko kanuba dogolen dɔrɔn. Kanuba dogolen. Kanuba dogolen. N y'a mɛn. Basi foyi t'a la Ala ka sija ni kɛnɛya kalifa. Ya Rabbi Alahu Ala k'o kɛ. Ala ka bolo da baga la. An ba ahaba. Ka caman kɛnɛ ka ɲɔgɔn fɔ. Ala k'o kɛ. Ala ka barika don an ka ko bɛɛ la. Merci bien Kanuba dogolen n ce i ni ce n ba.
an ka foli ani tanni o bɛ kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn min ye Danpan Jariso radio so Danpan radio so an ka foli tanni bɛ ka ɲɛsin u ma i k'a dɔn an yɛrɛw faso ye Danpan Jariso ye i k'a dɔn dugutigi an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma n fanicinin bɛ i k'a dɔn ayiwa Danpan Jariso i ye Tugunɛ Tunkara an ka foli b'a ye n kɔrɔmuso bɛ Asan Tunkara an ka foli b'a ye le 20 24 78 78 salamu alaikum. Waalaikum salam. Bisimila. Daba Tunkara don wa? Naam. An bɛ ka wele ka bɔ Radio Kala ka Ɲɔnɔ Debugu. Radio Kala Ɲɔnɔ. Naam. Isufu Danbele don bɛɛ ko Tahiri Ba. An bɛ k'i lamɛn Radio Kala kan. A diyara n ye. Ala ka san caman jira an na. Ya Rabi Allah. Wa an ka Radio Kala directeur yɛrɛ tɔgɔ ye Isaïe Sori Kulubali. Ko an ka foli b'a ye. K'a bɛɛ kɔfɛ. Merci bien. Le 20 24 78 78 20 24 98 98 Radio Jekafo. Allô. Salam alaikum. Awa bismillah. Ambe ala tan jondo. O jaranye. Aba me merci bien. Mungadi? Eko ko e nyingali ga ko mun kana konna kadi. Allô? Bien. Mamadou Kamara ame folini ani tanni ka ke ka ɲɛsin Lasana Dukure ma maire beauté Lasana Dukure ka foli biyan. Banamakaw ka Solomani Fofana Tezara tigi Solomani Fofana an ka foli bɛ ka ɲɛsin ma. Sabula nunu bɛɛ lajɛlen an dɛmɛ ba kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. Minnu kɔni sa kalo 12 an n'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ dugawu dongu ye ka dugawu ɲini u fɛ 20 24 78 78 20 24 98 98 Allô. Allô, ça va? Naam. Comment? Ah va. Ça va. Ah. Jondo. Moussa Traoré depuis Kaye. Moussa Traoré depuis Kaye. Oui. Oui, Moussa, comment vas-tu? Bon, bonne sauté. Mba. O diyara n ye. O diyara n ye Traoré. Ya Rabbi. Voilà. Merci bien. An b'a fɔ k'a waliɲuman dɔn baara min n'an b'a kɛ ya don o don n'o ye ka kunnafonidi sɛbɛnw kalan i k'a dɔn baara gɛlɛmanba a baara ka gɛlɛ o gɛlɛya da ye sabula n'a fɔra fɛn min sɛbɛnnen bɛ tubabukan na min ɲɛ ka misɛn i k'a dɔn i k'o yɛlɛma bamanankan na i k'a dɔn ko gɛlɛnba don sabula k'a kalan i kunkolo la tubabukan na ka sin ka a fɔ bamanankan na o ye gɛlɛyaba de ye fɛn min b'o kɛ o ye baara kanu ye ani aw yɛrɛ ka dɛmɛ ani aw ka kanubantiya o de b'a to don o don an bɛ dɔ fara baara in kan don o don an b'an jija baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min gɛlɛya ni gɛlɛya minnu b'a la o bɛ se ka bɔ a la cogo min o y'an ka hakilina ye an b'a dɔn a fana ye faamuyali sɔrɔ o la n y'a fɔ a ɲɛna cogo min min ye arajo baara ye ani ayiwa kunnafonidi sira wɛrɛ minnu bɛ kelen tɛ an bɛ baara min kɛ an bɛ segin a kan k'a fɔ mɔgɔw k'a faamuya maa minnu ye sɛbɛnni kɛ an b'olu de ka kuma lakali Ahmed Jakite walima n k'i ɲininka Mamutu Kamara n'olu ye sɛbɛnni kɛ o sɛbɛnfura de bɛna d'an ma o sɛbɛnfura an b'a lajɛ i b'a sɔrɔ sɛbɛnfura den 20 den 40 don dɔ la kunnafoni minnu b'a kɔnɔ an b'a lajɛ yalima nin kunnafoni yalima nin de bɛ sɔn ka diya jama fanba ye
i b'a ye k'a fɔ a ko caman na i b'a ye k'a fɔ politique kuma de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ. Politique sabula jamana in a banbalen bɛ politique kan, jamana in i ka dɔn politique taabolo bɛɛ lajɛlen a ɲɛdɔn. O tɛmɛnen kɔfɛ i b'a sɔrɔ maaba minnu bɛ jamana kɔnɔ n'olu tɔgɔ bɛ min na an b'o fana kalan ka caya sabula i b'a sɔrɔ o de bɛ mɔgɔ intéressé, i b'a sɔrɔ o de ka di mɔgɔ ye. Donc o baaraw ni o taabolo mana kɛ il faut que mɔgɔ k'a faamuya k'a fɔ an ka ko dilanlen tɛ. Non anw t'a dilan, anw t'a ɲini k'a fɔ an bɛ karisa tɔgɔ fɔ walima ka karisa non mais n'an ye min sɛbɛnna an b'o de lakali. Bon ka bɔ cas dɔ la ka taa cas dɔ la n bɛ segin a kan ni kilisi dir'i ma bamanankan na n'i y'a fɔ kan wɛrɛ la a t'i minɛ. 20 24 78 78 20 24 98 98. Salam alaikum. Allô. Allô. Salam alaikum. Naam, bismillah. Radio Bagama. Ah? Radio Bagama alaikum. Radio Bamaka. Radio Bagama. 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 Aw bɛ min? An bɛ Kangaba mara la. Kangaba. Awɔ. Bismillah. Inshallah. An tulo b'i la. Salam alaikum. Alaikum salam. Aw ka radio so a bɛ taa yɔrɔ jan. A bɛ taa yɔrɔ jan, a bɛ taa fo kilo 100 dɔɔnin na. Cɛw ka jan dɛ. An bɛ Lajinɛ frontière la, hali sigirikaw b'an sɔrɔ. Hali sigirikaw b'a sɔrɔ, très bien. Mais u nisɔndiyalen don a bɛ kunnafoni min d'u ma. Allo. Allo. N ko. Sigirika minnu b'a lamɛn. An bɛ kuma minnu fɔ, bamanankan minnu fɔ, a ka d'u ye wa? Bisimila, d'accord, ok. Bon, vraiment, an kɔni bɛ ka jɛmukan bɛɛ lamɛn yan. Iyo. An tulo b'i la o. Allo. A ka d'u ye kosɛbɛ. Tabarakala, ok. Bon. Lui, il a un problème de retour. Alors, je pense que Abi Famia. 20 24 78 78 20 24 98 98. Ambalemo na ya wele e ka don abito téléphone de lamenina. Nota abraka lame femina na ka bo lame ambinyo anje e ka don sabla o segili kuma do la ka télé walma ka sumaya. 20 24 78 78. Allô? Allô? Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. Alaikum salam. Bismillah. Alo Daba. Naam. Anko. Aba. Imagine musala do ko Hawa Kamara. Bawa Kamara. Awo ikasene. Bawa ebe mi. Not bless patigila babi karela. Ni nyi sore. Ni ira sorara. Aya baje. Ne fa wa ira ikla bangana. Aywa basen globila. Ala ka savera ira o kedela. Ami. Ala go so barakala go ala ka sida uma. Amin ya rabbi. Ala ka tena da uma. Ami. Man galamba gala to no muso le do ko Hawa Kamara. Iyo Kamara. Jangani ni. Kwani Kamara la ka te fenye mor. Ye bwe. Aboy. Mamtu Surunia. Aywa baze Mamtu. Bismillah chop. Aywa. Tatigike nevinyoe. Tatigike fagulu sunyogonte. Suali ala nonu wadaino. Mamtu Kamara ikana ambi sei kana amina ta sugu la folo minute damodo ka sura ka sei kana ikaro ni ndongile duma minye ni ndongile duma alusam ikaro ni nye sonkura de amta dafia la ka sei kana à tout à l'heure.